Foli ani wale ɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw ni olu kuma selen wa aw dangana silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolo fara Bamakɔ rive gauche olu ka ladala sigi baaraw kɛra ni o ye assemblée générale ye kari tɛmɛnen juillet kalo tile 5 Sherifila misiriba kɔnɔ Bangɔni Janginɛbugu la Sherifila Jabaraninso tɔgɔ la Abdulkarim Sakɔ ni Baba Keyita de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ. Nin ye ladala-sigi ye min n'a bɛ kɛ Bamako section rive gauche fɛ kalo o kalo dimanche fɔlɔ. Laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ k'a ta sigi tɛmɛnen na bɛnkan kun kɛra baaraw minnu kan ka na lajɛ o baaraw sera ka kɛ ka se hakɛya min ma k'o kibaruyaw da ɲɔgɔn tulo kan ani sigi nata bɛn bɛ se ka kɛ o baaraw bolodalenw kan fo ka taa se musaka minnu kan ka sara tɔnden kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye cotisation ye i n'a fɔ tɔn kɛmɛ k'a laɲini cogo min na. A yirala k'a fɔ baaraba minnu bɛ u bolo n'o de ye bɛɛ ka hami ye bi fɔlɔ o de ye an karamɔgɔ ka misiriba min bɛ senna ka jɔ don ɲuman na ani mawuluduba min kun damɛ an kan o labɛnw baaraw bɛ tali kɛ ninnu kan ani kibaruya wɛrɛw minnu bɛ tɔn kɔnɔ i n'a fɔ a ɲini bɛ cogo min na ɲɛmɔgɔw fɛ. Tɔndenw kɔni bɔra ka caya ka na ni sigi laɲɛnama ladara min bɛ kɛ kalo kalo dimanche fɔlɔ. Ka bɔ assemblée tɛmɛnen ka se bitama baara minnu kɛra o kɔnɔ ka se k'o compte rendu kɛ tɔndenw ye ani nata wɛrɛ min bɛ yen ka se k'o fana labɛn ni Ala ka diɲɛ ye parce que Ansar ka baara a si tɛ kunfɛ baara ye a bɛɛ ye a bɛ sigi de ka se ka hakililaw falen min bɛ nin fɛ min bɛ nin fɛ jɔna t'a la jamakulu bɛɛ de bɛ ɲininka i ka hakilila la ni Ala ka diɲɛ ye o tuma n'an bɛnna min kan an bɛ jɛ k'o de kɛ parce que Ala yɛrɛ y'o de fɔ silamɛw n'a farala ɲɔgɔn kan ka ko min kɛ Ala bɛ barika don o de la i b'a fɔ an fɛ bamanankan na an b'a fɔ cogo min na ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o tuma sigi in kun baara minnu tɛmɛna assemblée dɔ tɛmɛnen ni sisan ta cɛ ka se k'olu lakali ɲɔgɔn ye assemblée kura min bɛna nin fana kɔfɛ baara minnu bɛna k'o kɔnɔ ka se k'o labɛn k'o fana da tɔndenw tulo kan an bɛɛ ka jɛ ka bila kunnafoni minɛn kelen kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ ka kɛ taasira kelen ye k'a sɔrɔ kunnafoni kunpa tɛ mɔgɔ si la ni Ala ka diɲɛ ye assemblée in kun ye o de ye ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale min kɛra nin sababu ɲuman ye ale min ye an dusukun ni an bolow ni an senw bɛɛ minɛ ka an bila kanda sira kan an bɛ dugawu k'ale Ala ka sini kɛnɛya d'a ma. An b'a la fo de Ala min ye an garisɛgɛ don nin na sabula o ye Ala subahana wa taala ka bɔdaba de a ye min kɛ an ye n'a ma k'a ɲɔgɔnna caman ye a ye hakili ɲuman min d'an ma ka se k'an bila nin sira kan an b'a la fo de la o kɔfɛ fana weleweleda min bɛ ne bolo ka ɲɛsin tɔndenmuso bɛɛ lajɛlen ma o de ye cɛsiri ye ani jija sabula cɛsiri ani jija maa o maa ni cɛsiri la diɲɛ na i ta ye diɲɛ ye wa i ta ye lahara ye wa salibaatɔ niyɔrɔ tɛ diɲɛ na wa niyɔrɔ tɛ lahara donc o la an k'an jija an ka layidu an kana ɲinɛ a kɔ n b'a dɔn a b'an bolo kosɛbɛ a b'an bolo fanga la donc ɲina an ka hakili sigi an kana ɲina ani salaya an kana salaya dɛ sabu ka d'a ka si baara de don. Ni kɛnɛ kelen kɛra sababu ye ɲɛmɔgɔw ka foli ni waleɲuman ka ɲɛsin kɔmɔgɔw ma ka d'a kan silamɛw ka jɛkuluba n'o ye au conseil islamique du Mali a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ silamɛw ka keleya o bɛ se ka sabati cogo min na Ansaru ye u jeniyɔrɔ fi o la kosɛbɛ tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye section ɲɛmɔgɔw ye u ye foli kɛ ka ɲɛsin Ansaru ma u ka o wulikajɔw la ka yira k'a fɔ an karamɔgɔ ani silamɛ ɲɛmɔgɔw tɔw ye diinɛ welewelekan da Ansaru bɔra ka caya a kɛra nimisiwasa ye. Baaraba minnu bɛ yen n'an y'olu kɛ kalo tɛmɛnen na o kumaba dɔ ye jɛrɛba min bolodara o conseil tɔgɔ la an karamɔgɔ tun bɛ mun ɲɛmɔgɔya la tɔnw ye bɔli min k'o la k'o fo la k'o waleɲuman na o kɔfɛ baara bolodalo an surunyana mawuludu la mawuludu baaraw mɔgɔ minnu kan ka na minnu kan ka baarakɛlaw kan ka ta cogo di u ka jatew kan ka kɛ cogo di an kumana o kan ani nafoloko fana kan. O kɔfɛ foli min b'an bolo ka se tɔndenw ma an b'o foli fɔla an karamɔgɔ de la Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a n'a ka denbaya olu minnu sɔnna ka u yɛrɛ di pour que an ka se ka sira jɛlen an bɛ foli fɔlɔ la a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn Ahmed Tidjane ye mun bɛ tourner na Europe bi Ala ka segin n'a ɲuman ye ka baara kɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la an bɛ tɔndenw fo u ka wulikajɔ la u ka layidu dafa la ani u ka farifoni na u ye baara minnu kɛ Ala kama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la o de kuma kɛrɛnkɛrɛn ni kuma fɛ. Nɛgɛ ka ɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 37 an karamɔgɔ Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale donna kɛnɛ kɔnɔ misiriba in na Bangɔni Janginɛbugu la a ye foli kɛ ka ɲɛsin kalandenw ni kanubaw ni tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ni ka dugawu kɛ u ye hali bi cɛsiri la
k'a fɔ baara min n'u b'a la ani yɔrɔ bɛ lahara de ni ka kɛnɛ kuncɛ ni duwawu don ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye APDP ye a ye lakɔkɔli kɛnɛ dɔ sigi ni o ɲɛnamaya ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin donner à caractère personnel ma ka bɛn tɛnɛ juillet kalo tile 5 ma a Jabala la quartier du Fleuve la Sirifula Jabarani so tɔgɔ la Aminata Tarawele ni Abdulaye Sogodogo de tun bɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. Ni lakɔkɔli kɛnɛ min sigilen filɛ nin tɔgɔla kunnafoni kɔlɔsili soba maaw fɛ n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na autorité de protection des données à caractère personnel o kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka tile 2 kalan kɛ maaw kun minnu ka ca ɲɛsilen don jatalan lakɔlɔsiba segili la maaw fɛ n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na les installateurs de dispositifs de vidéosurveillance walasa cogoya min na u bɛ se ka baara in taabolo ninnu dɔn a sariya senw tɔgɔla kunnafoniw marali fo ka taa se a ɲangini kow n'a binankun kan. Bi an ka cɛkɛda ɲɛmɔgɔw y'a fɔ ko bon caméra ko kɛra fɛn min ye a bɛ fan bɛɛ bi n'i bɔra butigi la caméra bɛ yen n'i bɔra sira sanfɛ caméra bɛ yen n'i taara i ka so kɔnɔ ou bien taara b'i balima dɔ ye caméra bɛ fan bɛɛ dɔ b'i bila dɔ b'i ta bon caméra dun ye fɛn min ye a bɛ jata ja n'a ye jata ja ye tɔgɔla kunnafoni jamana dun ye sariya sen ta k'a fɔ ko n'i bɛ tɔgɔla kunnafoni ta baara fɛn dɔ bɛ yen i kan k'olu kɔlɔsi donc bi an ye caméra installékɛlaw wele an kana kuma an kana échange kɛ Mali sariya loi portant protection des données kan parce que olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ caméra sigili la parce que olu de b'a sigi fan bɛɛ donc olu ka sariya bɛ fɛn minnu wajibiya olu kan ani sariya bɛ fɛn minnu wajibiya minnu yɛrɛ y'olu bila ka baara kɛ an bɛna kuma u kan ani ni u ma sariya ka kuma danw sigi fɛn minnu b'a la an bɛna kuma u kan bi an ye maa 60 ta lisi fɔlɔ y'o ye bon ni formation in banna ma lisi wɛrɛw kan ka ta bon u bɔra fan caman na entreprise caman na ka na olu généralement olu de bɛ caméra tigiw dɛmɛ kosɛbɛ parce que olu de bɛ caméra sigi mɔgɔw fɛ yen donc u bɛ caméra tigiw dɛmɛ kosɛbɛ a procédure la n'a fɔ kana APDP la kana sariya fɛ yamaruya papier ta i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na parce que sariya n'i ye sariya mun bɛ APDP sigi n'an b'a fɔ loi numéro 2013 o ye fɛn dɔ de fɔ dan dɔw de sigi n'i bɛ caméra sigi caméra man ka yɔrɔ minnu filmer a kan ka yɔrɔ dɔw filmer bon mɔgɔw k'a dɔn fana ko siraba caméra o ye jamana dɔrɔn de ta ye ni i tɛmɛna 2 mètres 50 ka tɛmɛ i ka ɲɛfɛ i ka so ɲɛfɛ i donna jamana ka champ kɔnɔ parce que siraba ni carré o ye jamana n'a ka démembrement de ta ye quoi i n'a fɔ jamana n'an ko jamana collectif fɛn état ani collectivité c'est-à-dire olu ta ye quoi donc an bɛna kuma o sariyaw kan bi APDP ye sariya minnu ta pour que ka loi numéro 2013 dafa pour que ka se ka caméra ko ka régulation kɛ ka ɲɛ an bɛna kuma olu kan bi u bɔra fan caman na bon ni kɔni ye ko daminɛ ye parce que ni ye maa 60 fɔlɔ tali ye don nataw la ni nin tɛmɛna an ka ɲɛmɔgɔw ka kuma fɛn na an bɛna maa wɛrɛw ta pour que ka formation k'u kunna pour que olu ka se ka jamana dɛmɛ ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ kɔlɔsi voilà parce que APDP ye jamana ka cɛkɛda de don jamana de y'a yamaruya k'a bila ale ka adamadenw ka tɔgɔla kunnafoni kɔlɔsi voilà donc pour que dangana kari adamadenw ka hakɛ la bon n'i ye APDP dɛmɛ a ka baara la i ye jamana de dɛmɛ donc caméra installékɛla ninnu bɛna an bɛna u former pour que u k'an dɛmɛ an ka se ka jamana ye sariya minnu ta ka se k'u don ba la. maa minnu garisɛgɛ donna nin lakɔkɔli baara ninnu na u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin tɔgɔla kunnafoni kɔlɔsili soba maaw ma ni sigi ɲɛnamayali la ka ɲɛsin olu ma ko bari a bɛna kɛ sababu ye u ka fɛn caman dɔn u ka baaraw taabolo la min tɛ taa fiyewu tɔgɔla kunnafoni kunkan kow kɔ. bon ni sigi in a bɛ mɔgɔw permet ka dɔ fara u ka dɔnniya kan surtout adamadenw ka données personnelles ko la donc o ka gɛlɛn kosɛbɛ surtout caméra de surveillance n'i y'a fɔ a bɛ jɔyɔrɔba de ko fɔ pratiquement n'i y'a sɔrɔ a bɛ fan bɛɛ fɛ donc ni sigi ni yɔrɔ cayara a bɛ mɔgɔw permettre ka bɔ fɛn caman kalama u tɛ mun dɔn. aw yɛrɛ fo ka APDP Mali yɛrɛ fo pratiquement an welelila ni jɛnkulu na tuguni. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalanbulon kɛnɛ min sigilen filɛ nin n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na formation tɔgɔla kunnafoni kɔlɔsili soba maaw fɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na autorité de protection des données à caractère personnel bakuruba la APDP o bɛna kɛ tile 2 kɔnɔ. An karamɔgɔ Seyide Sherifu Ahmed Tijani Aidara a ka Europe jamanaw tagamaw hukumu kɔnɔna na a n'a ka taamadenw donna Belgique silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka laɲini o hukumu kɔnɔna de don ni kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ seriyara Ansaru n'u kanubagaw fɛ Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Espagne jamana tɛmɛnen kɔfɛ Italie,
Faransi Mali silamɛ tɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa fana karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Haidara ka wolokansigi Seydou Chérif Ahmed Tidiane Haidara a bɛ Belgique kaw fɛ hali bi ka sanga ni a ka nazarala jamana minnu saliw ye ka sanga ni baaraw boloda cogo ye Bani ka wolokansigi a ye wajulu belebele ɲɛnamaya silamɛya dɛmɛtɔn ani saronu kanu ɲɔgɔn ye Bruxelles kaw fɛ Belgique faaba kɔnɔ ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ani saru olu ka labɛnw ye o ɲɔgɔnnaw man ca ni kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw ka sigi ɲɛŋɛ ni Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa a n'a ka denbaya ye hukumu kɔnɔna na a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nabaw bolo wele ka jaabi o fɛ ka sanga ni o yeli ye ka caya janko ɲ'a ye o ka fisa a la ka la ɲɛna o kɛtɔ k'u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya o labanna ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka seereyalikanw kɛ ka ɲɛsin Bani ni a ka denbaya ka wulikajɔw ma minnu bɛ kɛ o fɛ sanga ni waati bɛɛ janko ka se ka alisilamɛ diinɛ ɲuman cari diɲɛ bon n'a kun kan alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnmaw o ni kelenya ka sanga ni kɛnɛ in sigili ye u y'a yira k'a fɔ dante olu ka nisɔndiya la somɔgɔsama bɛ sɔrɔ olu fɛ dɛrɛ ka sanga ni wajulukan sanuma min b'a la ka kɛ Bani ka wolokansigi fɛ olu ye Belgique jamana kɔnɔna na ni ka laban k'a yira k'a fɔ hakilinajigi u bɛ mumini nafa kosɛbɛ o labanna k'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka foliw ni waleɲumandɔn kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ani saro ɲɛjɔyɔrɔ ma an fana an karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Haidara a n'a ka denbaya ka sanga ni wulikajɔ min kɛra o fɛ kunun fa bi hali bi ka se ka walankatali kɛ diɲɛ bon n'a kun kan alisilamɛ diinɛ ɲuman carili la o nisɔndiyali ka sanga ni Bani ka wolokansigi yeli ye o cɛ mɔ silamɛya dɛmɛtɔn ani saro n'u kanuɲɔgɔnw o labanna k'o tulo kɛrɛbusigi ka lamɛnni kɛ ka bɔ ladilikan sɛnɛmanw la min b'a la k'a di a Seydou Chérif Ahmed Tidiane Haidara fɛ janko somɔgɔsama bɛ se sɔrɔ o fɛ a kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta Bani ka wolokansigi a Seydou Chérif Ahmed Tidiane Haidara a ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni kɛnɛ in labɛnni ye ani a seereyali ye alisilamɛ jama fɛ a labanna ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin jamiyatu anisaru tɛndenw ma olu minnu ka wulikajɔ bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ ka se ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabati ka sanga ni alisilamɛ diinɛ ɲuman carili ye ka nɔfɛtugu a ka wajuliw la a labanna ka hakililajuguw caman kɛ jama ye ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ ɲuman ma ani a sinsin berew i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na o min bɛ kɛ sababu ka jɔn surunya a maa la k'ala duniya k'a fɔ nin kɛnɛ min bɛ ye a tako gale hukumu kɔnɔna na a sigila sen kan ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ani saruw ka wulikajɔ min bɛ Belgique ka tɛmɛ u ka bolodiɲɔgɔnya fɛ ni Faransi silamɛya dɛmɛtɔn ani saruw ye a baaraw seereyala silamɛya dɛmɛtɔn ani saru tɔndenw fɛ ka bɔ Itali Faransi Espagne ani Hollande o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininiw don Senegal jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye a ka kan k'a yɛrɛ tɔgɔ la fanga ɲini jɛkulu bange k'a bila sen kan o hakilina in min bɛ Senegal jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ka fanga ɲini jɛkulu kura sigili ko fɔ o kɔni bɛna sɛbɛntiya de k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ani a jɛɲɔgɔnkɛ Ousmane Sonko ka bɔ fanga ɲini jɛkulu PASTEF kɔnɔ ko nin ye jɛw faralen yɛrɛ de ye pepepewu Aminata Touré ale ye jamana ɲɛmaa ka kankɔrɔ sigi ye bilasiraba don conseillère principal danaya dara ale de kan a ka baara kɛ jɛkulu sigi sen kan minnu bɛna hakili jagabɔw kɛ wasa jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye bɛ se ka a tɔgɔ la fanga ɲini jɛkulu sigi sen kan cogo min a bɛna kalata kuraw fanga ɲini fanga ɲini jɛkulu mun tɔgɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye a bɛ PASTEF fanga ɲini jɛkulu kɔnɔna na a bɛ maramasakɛya min na Senegali jamana kɔnɔ a ɲinina ni PASTEF fanga ɲini jɛkulu de ye PASTEF fanga ɲini jɛkulu min ni o ɲɛmɔgɔya bɛ a jɛɲɔgɔn kɔrɔ bolo ni o ye Ousmane Sonko ye u jɛra ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ a ka fanga daminɛw la minisiri ɲɛmaya yɛrɛ kun kalifalen don Ousmane Sonko ma nka bɛrata minisiri ɲɛmaya in Ousmane Sonko bolo bɔra la mais kalo tɛmɛnen o kɛra sababu ye jɛ min kun bɛ jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ani Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya sinsinna u ni ɲɔgɔn cɛ ni k'u ka jɛ dumanba in nagasi politiki ko ɲɔgɔn faamuyabaliya o bɛ jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ani a jɛɲɔgɔn kɔrɔ Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fangaw kɛ kelen ye ka maramasakɛya ɲini Senegali kunna ni bi ni o fanga bɛɛ Basiru Diomaye Faye bolo Ousmane Sonko ka fanga ɲini tɔn PASTEF tɔgɔ la u ka gɛlɛya ani ɲɔgɔn faamuyaw bɛnna ka kolokolo u ni ɲɔgɔn cɛ waati min na ni bɔtara kɛ a kan
k'a fɔ jurukɔrɔ dɔw balannen bɛ Senegali jamana na minnu gulonnen bɛ sani dugu cɛ juru minnu ni a talen don kabiri fangakɔrɔ tile la politiki ko ɲɔgɔn faamuyabaliya in daminɛna kabiri waati ka na se bi donya ma an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi jamana ɲɛmaa Basiru Jomayi Fayi a n'a jɛɲɔgɔnkɛ kɔrɔ fanga ɲini jɛkulu PASTEF ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko maa fila in bɛɛ ka kan na u bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔw la waasa sigida ɲɛmɔgɔ sigi kalata minnu ni o kan ka kɛ san 2027 bɛɛ ka se k'i ta n'i bila dɔn i ka ko bɛ cogo di jamana kɔnɔdenw bolo i fanga ye min ye i fɛlen don togo min wali kelen jɔn fɛlen don ka tɛmɛ jɔn kan u bɛna u disi da ɲɔgɔn disi la seba ani maa min fɛlen don Basiru Jomayi Fayi ani Usmane Sonko la jamana kɔnɔdenw bɛna o de bara ci ka sanga ni o kalata ninnu bolodali ye o jaabi ma bɔ ka min jira a ti tɛmɛ o de kan. Laginɛ Bisawo jamana kɔnɔna na ka bɛn ni uti kalo tile 30 natɔ ye jamana kɔnɔdenw bɛ ni u kunda kalatasow kan waasa ka taa kalata ka yɛlɛma don jamana sariya sunba sariya kisɛw la référendum constitutionnel kunnafoni carina ka sanga ni bɛnkan in bataki bilali ye ka bɛn ntɛnɛn don juillet kalo tile 7 ma wote min bɛna na kɛ waasa ka yɛlɛma don jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ référendum constitutionnel a yɛlɛmaw bɛna kɛ sababu ɲuman ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka fanga maracogo kan dɔ ka fara a ka mara masakɛya se kan a n'a ka fanga kan référendum constitutionnel n'a wotera a wotelen kɔfɛ a bɛna daga jamana ɲɛmaa ye a k'a ka minisiri ɲɛmaa sugandi ani fana a k'a ka gouvernement maaw sugandi a yɛrɛ sago la wasabulonko la n'a jara ye togo min a bɛ kɛ o taabolo de kan se b'a ye a fanga bɛɛ lajɛlen bɛ segin jamana ɲɛmaa ma a ka se ka wasanbulon ci Guinée Bissau jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri ɲɛmaa min bɛ golo kan fanga bɛ fanga ɲini jɛkulu min na wasablon kɔnɔna na olu de ka cɛbɔ dilen ye minisiri ɲɛmaa ye o b'a yira k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu min maa kuma na caya wasablon kɔnɔna na olu de tun bɛ minisiri ɲɛmaa sugandi référendum constitutionnel in kɔfɛ n'a votera k'a don ba la se bɛɛ bɛna segin jamana ɲɛmaa de ma a k'a ka minisiri ɲɛmaa sugandi a yɛrɛ ye yɛlɛma min bɛna don jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ n'a wote kan ka kɛ référendum constitutionnel sariya kisɛw bɛna falen kalo 9 kɔfɛ fangajaso kɛlen kɔfɛ ni ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Umaru Sisoko Ambalu ka fanga dafiri kalata minnu ni olu kun dɔgɔdara san 2025 olu ma se ka bɔ bilen fɛn bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaasigi kalata ani wasadensigi kalata kan olu kɔni dɔgɔdalen don ko kura a kan ka kɛ ɲinan san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni desanburu kalo tile 6 ye. Wasadensigi kalata min ni o bolodara Algérie jamana kɔnɔna na a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ba barisabu ka d'a kan maaw ma sɔn ka bɔ ni ka taa kalata ka caya a jigiyalen kun don k'a fɔ kalatala maa 25,000 olu de kun kan k'u kunda kalatasow kan ka se ka taa wasadenw sugandi minnu bɛna sigi wasablon kɔnɔ nka bɛra ta maa minnu y'u sen don kalata in baara la n'i y'a jateminɛ 100 sarada la sara 21 don k'aw ladɔnniya k'a fɔ Front de Libération Nationale fanga ɲini jɛkulu ale de ye wasaden caman sɔrɔ wasablon kɔnɔ ka sanga ni wasadensigi kalata jaabi bɔlen ka bin ntɛnɛn don juillet kalo tile 6 kalata labɛnnenba jɛkulu commission électorale fɛ jamana fanga ɲini jɛkulu Front de Libération Nationale a ka wasaden kuraw wasablon kɔnɔ ka sanga ni wasadensigi kalata ye min kɛra Algérie jamana kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 2 ye wasaden 407 cɛ la jamana fanga ɲini jɛkulu Front de Libération Nationale ale ka wasaden ye wasaden 90 ye jamana kɔnɔdenw u hakilinaw ni u muriyaw kɔni tilalen don barisabu ka d'a kan maa caman o ma sɔn ka bɔ jamana kɔnɔdenw fan fɛ ni ka taa kalata k'a sababuya kɛ bankɛra cɛbɔ dɔw ka kanbɔli la ni ka wasadenya ɲini Karim Kelfan, Autorité nationale indépendante des élections o maa ɲɛma ye ale de kɛra kunnafoni dibaa ye ani k'a yira k'a fɔ kalata in kɛra togo min ni maaw tora u ka so u ma sɔn ka bɔ ka taa kalata i n'a fɔ komi a kan ka kɛ togo min ko nin tɛ Algérie ka den taabolo kɔrɔ ye nka bɛra ta a ye waleya min fɔ o de ye k'a fɔ wasadensigi kalata in a kɛra kalata jɛlen jolen basigilen ye namara ni yuruguyurugu o ma ye kalata min kɔnɔ 100 sarada la sara 23 olu de y'u kunda kalataso kan ka taa wasadenw sugandi a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ bada Algérie kɔnɔ ka bɛɛ fanga to sen na kabiri ni san 2019. Diɲɛsere naani tɔnba Nations Unies a ka bolofara min sigilen don buna adamadenya hakɛw kɔlɔsili kama Conseil des droits de l'homme des Nations Unies a ye sariya dɔ ta ka bɛn ni ntɛnɛn don juillet kalo tile 6 ye sariya gafe
a bɛ wulikajɔw de kɔn wulikajɔ minnu ni olu bɛ boloda sanga ni wagati mamurutilen jɛkulu force de soutien rapide fɛ ani kulu maramafɛntigiw wɛrɛw minnu bɛ jɛ la Sudan jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Al-Obed marabolo kɔnɔ Conseil des droits de l'homme des Nations Unies ni o diɲɛ seligi naani tɔnba ka bolofara ye min sigilen don buna adamadenya hakɛ kɔlɔsili kama a ye yamaruya di k'a fɔ teliya la sɛgɛsɛgɛli baara dɔw ka nun don min bɛ kɛ sababu ye karo gɛlɛya ni ninjuguya ani dansagowaleya min bɛ ta force de soutien rapide mamurutilen jɛkulu fɛ ka Sudan ka denw sɛgɛrɛ a ka se ka ɲɛɲini k'a kun sidɔn ani k'a kɛbɔw bugunatigɛ wasa kindi kana to tigɛbali ye Grande Bretagne o tun ye bɛnkan dɔw dajira jamana 14 na kulola sɔmini kɛ k'a fɔ k'u ka karo gɛlɛ waleya k'a bɛna kɛ sababu ye ka dankari kɛ Sudan jamana la kosɛbɛ kabiri ni u ma wulikajɔw boloda ni ka Al-Fashir jugu minɛ Darfur kɔnɔ ka taa ni tile biyanfan ye san tɛmɛnen a ko force de soutien rapide mamurutilen jɛkulu kɔfɛ maa o maa n'i ka dɛmɛ bɛ se u ma ni ka tiɲɛni don Sudan jamana kɔnɔna la k'u n'olu bɛɛ ye kelen ye wa u bɛɛ kan ka minɛ cogo kelen na u kan ka kiiri cogo kelen na bari u bɛɛ de da bɛ file kelen na u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen de ko don minnu bɛ kɛ sababu ye ka minɛ lase u ma o minnu bɛ kɛ sababu ye ka musaka lase u ma politiki ko dɛmɛ bɛ u ni minnu cɛ o minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛkɛcɛw di u ma ani maramafɛnw n'a bɛ kɛ sababu jugu ye ka basigi tiɲɛ Sudan jamana kɔnɔna na LOBD mara min ni o bɛ u ka bolo kan o de kɛn bɛ ka baara gɛlɛya Sudan jamana ma a ka se ka dugu in segin a ka mara kɔnɔ o ye dantigɛli ye dantigɛli min ni o kɛra Afrique du Sud jamana ka lasigiden fɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la n'a dagalen don Genève Zaire Lahore. Ni ne fɛnɛ bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.